Regardez ce qui va se passer. Et pour Vincent. Pour Vincent. Ne m'a fait le bois. En terre de couiller. Attends, voilà, t'es où? Sisan. Est-ce que antenne net na don sokono? Ah, ils arrêtent ça mime. Attends, dans le fouille, non? I b'a dɔn nin ko ninnu man di ne walayi parce que muso furulen kanu yɛrɛ ne t'a fɛ quoi. Walayi. Voilà. Non an ka nin ko ninnu man di ne hali dɔɔni. Voilà, ne ma kuma bɛ ɲɛfɔ ɲɔgɔn ɲɛna san ka na. E y'i da changer mun na sa mun kɛra? Non ni a ko yɛrɛ de a ko man di ne yɛrɛ. Voilà, ça va yɛrɛ de ka di ne. Kana n'i bolo maga n'i dabila de i. Kana n'i bolo maga na dɛ. Voilà, an ka taa so kɔnɔ sa. I jɔ sa. An ka taa sa voilà. A ka ɲi ne y'a f'i ye ne tɛ na walayi. Aita sokono, aita sokono, aita sokono. Sisan e ma faamu. Sisan ne